u ka baarakɛyɔrɔw la an bɛ foli ni tanuni di u ma an tɛ ɲina tungarankew kɔ sabula olu fana bɛ sɔrɔ anw na sanga ani wagati walasa ka se ka u faso kunnafoniyaw jɔnjɔn ka se ka o sɔrɔ lamɛnbaga jamakulu an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko bɛɛ k'i bisimila bi alamisa mai kalo tile 19 renouveau matin ale kan sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɛmɛnlenw na kunnafoni kɔni sɛgɛsɛgɛlen a caman de bɛ an bolo kɔrɔ an bɛna don minnu kɔnɔna la sisan walasa ka se ka fusiri aw ka kunnasiri o la an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foliba di u ma sabula u fana bɛ soli ka wuli sabati don o don cɛbaw ni musobaw walasa aw ka se ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ an ka foliba bɛ u ye studio bamidaw kɔnɔna na jama bɛɛ lajɛlen dafalen don amadu el konare isa kaba sidibe fanta tombota an bɛna kɛnɛ ka o dayɛlɛ sisan ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila amadu ni sɔgɔma i ni sɔgɔma fanta somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ na bi ye alamisa ye kosɛbɛ kosɛbɛ dɔgɔ kun bɛ k'i sɛnsɛn ka se a kuncɛyɔrɔ la a bɛ cogo di a ka fisa bi kosɛbɛ président kɔrɔ terikɛ koli baasi t'i la an baramaw man dɔrɔn tɛ bɛnkanw talen don juru bɔlen don président kɔrɔ kan na min ye k'a dɔn alifa kɔnte ka baaraw bɛ sen na ma ni bɛɛ banna chemise la an minnu bɛ yen ni an kɔni n tolen don sa a ma kɛ min ye an kariyara k'a ta ko bɛ cogo di an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kokura min ma kɛ bɔrɔnin na bi an b'o labɔ k'o di mɔgɔw ma sɔɔni sɔɔni ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a tɔ ye amadu sɔni i ni kanumɔgɔw bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan sɔgɔmada in na kokura i tɛgɛ kɔrɔla kɔni falen don yanni an ka don o kibaruyaw kɔnɔna la an bɛ bakurubaw da kanumɔgɔw tulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi jɛmu kan kunnafoniya ko nasira fɛ bi mai kalo tile 19 isa kaba sidibe bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye bi kumasi min kan o de ye pénurie ye ayiwa k'a ko dun kɛra cogo di kaba bɛna da don o la ka mun ɲɛfɔ aw ye ka se ka walawalali kɛ aw ye kosɛbɛ ni mo kofɔlen kan anw ka bi ma welelen o ye Dirisa Mementa ye ka bɔ mouvement yɛrɛwolo kɔnɔna la ani a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn bɛ tali kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ maa minnu tun b'a fɛ ka fanga furancɛ fanga in dafiri ko kura olu ka kunkanko kibaruyaw an bɛna kuma o kan kosɛbɛ anw ka bidon baara ɲɔgɔn welelen o ye Bouakar Kanute ye ale bɛna kuma an ye kurantigɛ kan sabula ka da kan kurantigɛ banbali Bamako dɔrɔn tɛ an bɛ taa da jara ka gun kan bi o ye Segu ye ka se ka kurantigɛ bɛ lahalaya min kɔnɔna na segukaw fɛ yen nɔ ale bɛna da don la ka o kibaruya di kanubaga jamakulu ma don kibaru o bɛ Amadu El Konare bolo tan ni ka segin kibaruyaw o bɛ Sori Ibrahim Diallo bolo kɛnɛya kunnafoni Hawa Daɲɔgɔn kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ bi sɔgɔmada in na ta bɛ tali kɛ fɛn min kan a bɛ fɔ bana min ma ko nɛminɛnpo docteur bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan anw ka bidon fɔli duma Tikenja Fakoli ale ka fɔli dumanba bɛ an bolokɔrɔ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛna nisɔndiya sɔrɔ kunnafoni gafew ɲɛfɔlɔ fɔlɔ laseliw bɛna kɛ bi jɛmukan in kɔnɔna la Alexis ko ale ma sɔn Alexis ma sɔn min ma an bɛ tɛmɛ ni o laseliw fana ye bi jɛmukan kɔnɔna la ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn wagati bolo dacogo an bɛ o di aw ma sisan wagati bolo dacogo bɛ di aw ma walasa aw ka se ka ta n'aw bila dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la ko sankolo ale bɛna jɛya Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka Buguni Sikaso ani Kucala nɔgɔ bɛ da kaba la olu fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ samiyafɛ fiɲɛ la o bɛ na ci Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fo ni marabolo dɔw yi bɔ a la o bɛ Kayi kofɔ Ɲoro Nara Tombouctou Gourmara Rousse Gao Menaka Kidal ani Taoudini olu fɛ yen nɔ tilemafɛ fiɲɛ o bɛ na ci min fanga kɔni tɛ nana bonya kosɛbɛ bi yɔrɔ janfilɛli min ni gɛlɛya mangani bɛna na don a la ka sababuya kɛ gɔngɔn bulon ye o b'a daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la ko sanfiɲɛ ni sanji o bolodalen no bi tile bintɔ walima sufɛla fɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ Kucala ani Buguni tilegan in n'a funteni hakɛyaw ko yɛlɛmaba tɛ bi ta ni kunun ta cɛ o kama Kayikaw fɛ yen nɔ bi tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degere 45 ye Kulikoro 42 Sikaso degere 38 Segu Mopti Tombouctou degere 42 Gawokaw olu ta bɛ kɛ 43 ye Kidal olu ta bɛ jɔ degere 40 na Menaka olu ta bɛ kɛ 42 ye Taoudini degere 43 Buguni marabolo kɔnɔna la bi tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bi jɔ degere 40 na Kucala 39 Kita
digiri binani ani saba fɛn bɛ tali kɛ ɲorokaw la ani nara olu ta bɛ kɛ digiri binani ani naani ye duwanzan binani ani fila san binani ani kelen baɲangara binani ani fila joyila binani ni kelen gurumara urus digiri binani ani fila bamako distriki kɔnɔna la ko sankolo bɛna jɛya fɛn bɛ tali kɛ samiyafɛ fiɲɛ la o bɛ ci nka fiɲɛ fanga kɔni tɛ bonya kosɛbɛ bi yɔrɔ janfilɛli min ni gɛlɛya mangani bɛ don a la bamako distriki kɔnɔna na ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye o b'a daminɛ fo kilomɛtiri 6 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la tilegan in na funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri binani ani kelen ye bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 7 ye tile bɛna bin nɛgɛ kaɲɛ 18 ale mana tɛmɛ ni sanga 49 ye ni wagati boloda cogo ye bi alamisa sɔgɔma ka di malidenw ma walasa aw ka se ka aw ta n'aw bila n'aw ta fɛnw dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la ko ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma donc kibaru ale bɛ dayɛlɛ aw ye sisan tuma min na sanga ye 22 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ. an kanubagabaw bɛ togoda la olu bɛ an sɔrɔ ka sababuya kɛ faranga arajo minnu bɛ sɔgɔ an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye amadu ne ayiwa ne ka fɛn ma togo di ko bon citoyen a ma fɔ k'an k'olu fɔli dabila fasoden ɲuman fasoden jugu k'an k'olu dabila a fana yɔrɔnin tiɲɛ dɔɔni bɛ a kɔnɔ dɛ fasoden jugu dɔw bɛ ayi an kana ɲɔgɔn lagosi cogo la lagosili tɛ dɛ i ka jamana a kan ka taa ɲɛ sira min fɛ n'i disi da o taa ɲɛ disi la i bɛ wele fasoden maa dɔ fɛnɛ bɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn accusé ko fasoden jugu don o b'a sɔrɔ la tagabolo min bɛ ale fɛnɛ bolo o tɛ fasoden ɲuman tagabolo donc o tigi fana bɛ fara fasoden jugu kan e y'a faamu fasoden ɲuman ye maa ye jamana kanu bɛ maa min na maa min bɛ wale kɛ walasa jamana ka bɔ dingɛ na drapeau tɛ dɛ faso yɛrɛ de kanu de ko b'a la ka f'i ye n sira di ma tabarikala aw ni ce aw minnu ye cɛw muso denmisɛnnin maaba ka bɛn ni nin waati ye ni aw bɛ aw ka baaraw bila ka dɔn mun bɛ jamana kɔnɔ bi taa se jumɛn bɛ ka taale an yɛrɛ tɛ sɛgɛn an tɛ ɲɛnɛ wa an sen bɛ da ŋɔni na o kan fɛn o fɛn ye ka kibaruya sɔgɔ bɛ hali n'i y'a sɔrɔ an bɛ waati min na i ko sisan caman yɛrɛ bɛ kibaruyaw bɛ sɔrɔ sira jɔnjɔn minnu bɛ caman sirannen don nka u bɛ n'a ta ko n ka foro bɛ n sɛbɛn ma ni yiriw m'a dɔn waw b'a dɔn kibaruya kɔni a bɛ bɔ kɔrɔ a bɛ bɔ tile bi an b'a sɔgɔ bɛ k'a di bɛɛ n'i ka dalu don n'i ye tiɲɛ da la i cɛden caman i b'o ɲini ka k'i kun n'i yɛrɛ ye cikɛ la sɛnɛ kɛcogo i b'o ɲɛɲini ka kunnafoni di a bɛ sɔgɔ bɛ jɛlenya na cogo min na k'a sɔrɔ i ma dafara i k'a dɔn fana bɛ ɲɛɲini bakurubaw bɛna tali kɛ karatu ani manje malako piyan e kelen k'i dabiri faso nafolo la ka o détournement ni go manger o kɔni kɛlɛli kuma na an y'a fɔ ten ko i bɛ ka waati généraux ba dɔw bɛ olu kɔni tɛgɛ dara o kan hali ni y'a sɔrɔ dɔw tun b'a fɛ ka dangari u yɛrɛ ni la yanni o tɛgɛ ka da o kan an bɛna kuma kan bi sɔgɔmada in na donc kibaru kɔnɔna la CEDEAO tun ye ka jɛrɛba min boloda ni a tun bɛna kɛ sababu ye Mali Laginɛ ale ni k'a dɔn k'a fɔ Burkina olu ka ko kisaw ka dɔ hali bi n'a ka bi ko jɛrɛ bɔra jɔ a kɔrɔ kibaruya bɔra ka di kunna sini an bɛna kuma o fana ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ lakɔli karamɔgɔw b'a fɛ k'u ka kɔrɔta ko kura a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ la article 39 ni o ye sariya kisɛ ye jamana yɛrɛ sɔnna k'i bolona bila mun na k'a fɔ lakɔli mɛtiriw aw ni nin ka kan wa jamana sariya y'a latigɛ min ye ministre ɲɛmɔgɔw ka se jamana kuntigiw ma n'olu bɛɛ lajɛlen y'o tɛgɛnɔ bila k'o kɛ sariya ye nka jamana faamaw dɛsɛlen bɛ k'o sariya waleya kolokoto co lakɔli mɛtiriw ko kuma an bɛ sariya jamana kɔnɔ a ka waleya kununko u ye kibaruya di kɛnɛ dɔw sigi jamana in fan caman fɛ an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la min ye i k'a dɔn an y'a fɔ Seku Tunkara labilala kununko u ni u jɛɲɔgɔn minnu kuntilennaw ye kelen ye u ye ɲɔgɔn cɛ ka taa primature la ministre ɲɛma fɛ mais fɛn dara fɔw ye dɔw bɛ yɛrɛ lajɛya la bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la an don k'a ye nin ye bi sɔɔni ninnu de bɛna walawala aw ye k'a kolo ni a bu bɔ ɲɔgɔn na a y'aw bisimila. Yani an ka taa ɲɛfɛ min bɛ tali kɛ jamana faamaw ye hakilina minnu bɔ k'a fɔ ko fagandafiri ko tun bɛ maa dɔw kɔnɔ nka k'u sera ka tɛgɛ da u ka joona yan'u k'u ka wale cɛjugu ninnu kɔni daminɛ an ye kibaruya kura dɔw sɔrɔ a kan kibaruya minnu kɔni na ni ala ma baasi kɛ bi tile kɔnɔna na olu bɛna se ka sɛmɛntiya n'olu sɛmɛntiyara ni ala sɔnna sini o bɛna k'a ta kibaruya kura ye min bɛna di aw ma fagandafiri kan hali bi ni a ka bi kibaruya ɲinini yɛrɛ ka dara o kɔnɔna la an bɔra yen nɔ teliya la an ko ten ko karatu waati kɛra
ka jamana kono mɔgɔ min ma kalifa min na ko k'a don fɛn o fɛn na a kɛra furako ye a kɛra banako ye a kɛra jamana ka kalanko ye ka taa se min ye i k'a dɔn sɔrɔdasiw ka minɛnko ma maliden minnu b'o b'a kunna caman be karatu ni bamananguruya ni natabaya ni nga bali ka kɛ bana ye o nasiratigɛ kɔnɔ olu kɔni mi sɛbɛn langolo caman de dilan k'a fɔ nin sana nin na ka sɔrɔ o ma san o la u b'a bɔ o yɛrɛ la k'a fɔ yɛrɛ ko ni nafolo hakɛ donna minɛn na minɛn bɛ sira fɛ ka na minɛn bɛ san mugan kɛ sira fɛ a tɛ ye min ye fanga dɔw tɛmɛna 30 minɛn société bɔ dɔw kun kɛlen don i ko jamana saraka ɲuman bɔra ka ɲɛsin olu ma ni ka tɔw kɛ mangoni ye o nasiratigɛ kɔni na bi a yira k'a fɔ transition maaw kɔni wajibiyalen don yuruku kɛlɛli hali ni y'a sɔrɔ a bɛ lase u yɛrɛ kɛrɛfɛ maa ma ka se ka a ko yuguba sabula jamana bɛ yɔrɔ min na bi diɲɛma kɛlen don ka i k'a dɔn awa gɛrɛndɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o tuma maa kelen min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ an ka jamana faamaw ka fanga sɔrɔ ni sira ye bi o ye an ka jamanadenw ye mali jamanaden faama ye fantan ye minnu bolo tɛ ko la nasɔngɔ yɛrɛ sɔrɔli ka gɛlɛ olu ma o tuma olu niyɔrɔ b'a la ka dun jamana faama minnu fɛ walima minnu y'a dun ka tɛmɛ maliden faama b'a fɛ bi olu ka nɔnɔ bɔ u ye nafolo min dun a ka bɔ u kɔnɔ ni k'a bila jamana ka wagande la waasa sɛnɛ an ka jamana fandanw k'a daminɛ sɛnɛ kunda ani minnu bɛ n'u ka sɔrɔ tɛ tɔw ta bɔ bɛɛ bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ ka bila i ka jabali kɔnɔ cogo min na ladiriya kɔnɔna la kɔni bɛna kɛ wajibi de ye furanjɔrɔ faga maa ɲɛmaw ma i k'a dɔn ka se ka ŋanamu kɛlɛli ta ba la k'a bɔ kuma na ni k'a kɛ kɛnɛ kan cara k'i ye bɛɛ lajɛlen k'a ye min ye tile fila in na jaabi dɔw bɔra ka ban sabula min bɛ ɲɛsin k'a dɔn jalatigi dɔw ma n'o ye généraux ye olu dɔw minɛna minnu cɛ ma général Mustafa Darabo ale ni k'a dɔn jalatigiba caman wɛrɛ bɛ fɔ ka se général Musa Bɛnba Keita an da s'a ma nka maa wɛrɛ minnu bɛ yen dɔw kɛlen don ka ji kɛ bidɔn dɔ kaba dɔw kusulen yɛrɛ don Mali la n'a kɛ ni ɲinini bɛ senna a ko la waasa u ye kɛwale minnu kɛ u bɛ se ka t'u jaabi cogoya min na min bɛ tali kɛ pôle économique et financier ale kɔni engɛlen don ka i k'a dɔn kurutu kɛlɛli bereba wuli tantɔ i n'a fɔ awa sanɔgɔ ale bɛ ɲɛfɔli dɔw kɛ yan'an ka s'a tɔ ma. Kura ninnu olu b'a yira k'a fɔ ko ni waleya n'a bɛ senna kabini san caman o kɔni ma se a kuncɛyɔrɔ la fɔlɔ sabula maa caman finitigilakaw ani maa gansan wɛrɛw la a yiralen don k'a fɔ k'olu kɔni sen bɛ ni yuruguyurugu wale in na n'a yɛrɛ musaka bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyari caman na ni ko in yɛrɛ min filɛ i bɛ k'a ka fanga minisiri kɔrɔ dɔw ni olu yɛrɛ dɔw bɛ kaso la kabiri utukalo san 2021 na président ka avion sanni hukumu kɔnɔna la olu fana tɔgɔ fɔlen don ni yuruguyurugu wale in na n'a yɛrɛ bɛ sɔrɔdasiw ka minɛnw sanni ale ni u ka taabolo kuraw bilali sen kan o kun kan hakili jiginna loi d'orientation et de programmation militaire n'a daminɛ yɛrɛ la a musaka kun ye fo sefa wari miliyari 500 n'a kungafɛn ye o kɔni bilala sen kan san 2014 i bɛ k'a ka fanga kɔnɔna la conseil supérieur de la défense nationale fɛ tabarikala awa sanɔgɔ ale ka ɲɛfɔliw tun bɛ tali kɛ nin na CEDEAO kun ka kɔrɔfɔ la an tun y'a fɔ ko min ye mɛn kalo tile 21 akarakaw fɛ Ghana faaba la k'a dɔ jɛrɛba tun kan ka kɛ n'o ye farafinna woroduguyanfan ka keleyatɔ CEDEAO ye ka se ka taa kuma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Mali kun ka kɔrɔfɔ bilama ani Laginɛ ka taa se Burkina Faso ma maa caman tun b'a la ka nin jɛrɛ in makɔnɔ k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye bɛɛ k'i ta ni bila dɔ CEDEAO b'a fɛ ka mun kɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ tile filanin na kumaɲɔgɔnya kuraw n'u donna Mali ka jamana fɛ ka ɲɛsin Togo kaw ka masakɛ fɔr ɲasin bɛ ma waasa ale ka se ka kuma CEDEAO maaw fɛ jisumani ka kɛ koliji la ko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na maaw tun ɲɛna k'a fɔ mɛn kalo tile 21 jɛrɛ ɲɔgɔn kunbɛn bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn ni hakilinaw kɛra kelen ye sabula o ɲɔgɔnyew n'u donna ni fɛn min ye o ye jamana faama dɔw ko k'a kɛ kalo 16 dɔw ko kalo 18 o dun y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ jɔlen bɛ waati tɛmɛnenw na san 2 baɲanko la nka tɛrɛmɛliw kɛra Mali yɛrɛ y'a kanu jamanadenw ka hɛrɛ kama u yɛrɛ ka fɔ la ko b'a fɛ ale bin'a ka bi ka jigin o dugu ma dɔɔni k'a dɔn cɛsiri fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ Mali ka lafiya ko baaraw bɛ kɛ ko k'a dɔn jɛrɛ kɔni bɔra a jɔ a kɔrɔ ka bila waati nataw kan i n'a fɔ Maliki Jalo ale b'a walawala cogo min na. Ministre min sigilen don Ghana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO lajɛba kɔni bɔla a dɔgɔkɔrɔ a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna boloda tuguni wa ko don nana sɛbɛntiya mɔgɔw ye hakilina jiginna CEDEAO ka ni ɲɔgɔnye kɔni ma kɔnɔlen don kosɛbɛ Mali kɔnɔ Laginɛ fo ka taa se Burkina ma kabini janvier kalo tile 9 san 2022 embargo kɔni sigilen don Mali da la dɔgɔkun laban ninnu yɛrɛ kɔni na ala ni gɛlɛya sababuya la Mali ɲɛmɔgɔw kɔni ye wulikajɔw sabati
walisa fɔ ka bɛn bɛ se ka na cogoya min na Mali ani CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. O de kama u ye wele bila Togo jamana ɲɛmɔgɔ ma Faure Gnassingbé walisa ale ka kɛ surunali donna ye. Ale ka baara kɔni bɛ tali kɛ ka se ka surunali don Mali ani jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Nga an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a ka baaraw kɔni ma jaabi kɛrɛnkɛrɛnlenw di fɔlɔ. Bawo CEDEAO jamana dɔw bannen don dɔ ka fara Mali furancɛla fanga kuntala kan ni o ye kalo 12 ye. Kamasɔrɔ Mali ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye kalo 24 de ye. Caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko lajɛ in bɔla a dɔgɔkɔrɔ ka kɛɲɛ ni nin fɔɲɔgɔnkɔ in ye Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ. Maliki Jalo renouveau don kibaru kɔnɔna la lakɔli karamɔgɔw ka gun kana na an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ syndicat synergie syndicat de l'éducation minnu y'u tɛgɛ nɔ bila i k'a dɔn sa 2016 octobre kalo tile 15 bɛnkanw na ni ka fara ɲɔgɔn kan ka u ka lapasajɛkulu ya kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ye sariya dɔ labila olu ye min ye article 39 ye a bɛ tɔrɔmɔɲɔ ko fɔ min kan ka fara lɔkɔli mɛtiriw olu ka sara kɔni kan u kɔni ye waati dumadɔ kɛ k'a fara u kun min ye furancɛrɔ faga nanen nka u tilara ka ko bɛɛ lajɛlen ko a kɛra ni ka bɛɛ purutuparata tun ɲɛma sɔrɔ ko la lakɔli karamɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ maanɔbɔ ni jɔmanyaba kɛra olu la sabula jamana k'i bolonɔ bila sariya la k'a latigɛ jɛman ɲɛna ka tila ka taa i turundu k'i jɔ ko la k'o ye gɛlɛyaba ye o kama mɛtiriw kɔni b'a la ka kɛlɛ kɛ sariya kɔnɔ n'o ye lapasajɛkulu ya sariyaw b'a yira cogoya min na kunungo min ye u ye jɛrɛba dɔw sigi ka kunnafoni dɔw ni ɲɔgɔn faamuya dɔw kɛ minnu yɛrɛ la Bamako commune 6 ale lawali karamɔgɔ bolofara minnu bɛ olu ma to kɔ kɛnɛ kan na olu ye wele bila jamana faamaw ma ko sariya de sariya ye wa waasa jamana ka bonya a bɛ sariya minnu ta a yɛrɛ ka se ka olu bato lolomadi bati ale b'a ɲɛfɔ an ye. tabarikala nɛgɛ karafetigi taamɛ n'an ye somaso min ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa ɲɛfɛ ni labɛnw sabatira walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ an na se ka to somaso yan'an ka bɔ ye siɲɛ kelen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ festival bɛlɛni turu tugu ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ awa festival ye i k'a dɔn awa jɛkulu min ɲɛsinnen don somaso ale ka sigi yiriwa ma ni o ye ADS ye n'a ma ɲɛma ye marikacɛntaw olu kɔni ye i k'a dɔn ɲɔgɔnkunbɛnba min bɛ yen n'o ye seko ni dɔnko bɛ se ka yakubaya cogoya min na an ka jamana kɔnɔ bakuruba la nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana somaso a n'a nɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen la bila mara la tile damadɔ kɔnɔ i k'a dɔn jɛkulu in maa fɛn o fɛn bɛ jɛkulu in kɔnɔ ani somaso ka denw n'a masiyɔnama minnu bɛ a faama fara i k'a dɔn k'a fɔ lɔgɔlidenw ani jamanaden marabolo maa minnu bɛ bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ka fara groupe renouveau yɛrɛ ni a ka minɛnw taara cogo ye ka renouveau fankelen sigi somaso ni tile fila kɔnɔ baara tɔ dɔw kɛra cogo di Umaru Koyita ni Ibrahima Dawu olu bɛ ɲɛfɔli kɛ an k'a dɔw lajɛ. Somaso ye dugu ye yɔrɔ min na laadalakow fanga ka bon kosɛbɛ k'a daminɛ an ka dɔnkilidalakow la fɔɔ ka taa se mɔgɔw bɛ yaala ka yɔrɔ minnu lajɛ ani an ka kokɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma walasa ka se k'o fɛn ninnu don ba la festival bɛlɛnintigiw ale kɔni hakilila tara kabi san 2015 waatiw nin tako 7 okumu kɔnɔna na baara caman kɔni kɛra wa dɔnkili caman bɔra yɔrɔ caman na ka na i n'a fɔ golofasi ale n'a ka dɔnkilida jama dabara zanpɛrɛn daw ani ka taa se maa caman wɛrɛw ma. Ne min ɲɔgɔn fɔ somaso nɛgɛ kɛ ka kɛ a san 22 ye an kun bɛna bɛlɛntigiw la yan n'an nana su kururu tile kururu an b'o kɛ ɲɔgɔn fɔ somaso yan nɔ an ye fɛn bɛɛ kɛ somaso yan ka sɔrɔ na se jamafɛn ye ma taa nɔ. Festival bɛlɛnintigiw ale tasen dɔ kɛra sifinakaw ka dɔn dɔ ye n'an b'a fɔ ma chorégraphie sifinaka 300 ɲɔgɔnna olu kɔni bɔra ka dɔn kɛ walasa ka se ka maabɔw kunbɛn wa ka se k'a yira k'a fɔ fana ko somaso sen bɛ laadalakow la. ɲinɛ bɛlɛnintigiw tago 7
filanan na kokura min donna na o kɛra kɔtɛbɔ ye kɔtɛbɔ ni o yɛrɛ miyankala laadala kɔrɛ min bi cɛɛ don cɛya la wa k'a dege diɲɛ gwɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na ka tɛmɛ ni a yɔrɔ tigilamaw ka kuma ye u y'a yira k'a fɔ ko fɔlɔfɔlɔ la waleya kun don min be se ka cɛw dɛmɛ u be se k'u ka dugu la a kasira cɛbakɔrɔ kasira ko munna ale ma ko ni ne fa ko tɛ ni ne wolofa ko tɛ kɔtɛ yɛrɛ dabɔra ka cɛ den cɛmani ka i kolokolo k'i dege ko gɛlɛnw na o de la i b'a ye kɔtɛ kɛnɛ kan tasumana jeni b'a la o ye a fan dɔ ye nka o bɛɛ tɛ o yɔrɔ ye i bɛ kɛ kɔtɛden cogo di i bɔlen bolokoden so kɔnɔ k'i kɛ cɛbakɔrɔ ye wagati min na i bɛ kɛ kɔtɛden o tuma de o b'a sɔrɔ hakili kɔgɔra farikolo fana kɔgɔra i bɛ faga kɔtɛ la n'a fɔra k'i faga kɔtɛ la o ye k'i bɔ société bonda dɔ la ka taa n'i ye bonda wɛrɛ la o bɛ kɛ ni hakili koli ye o bɛ kɛ ni k'i labɛnni ye walasa i ka se ka i ka sigida mara i ka se k'i ka kabila a gundow i ka se k'u mara. kɔtɛ bɔra sisan a kɛra somɔgɔ sama ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye k'o ye donc an b'a jigiya k'a fɔ ni ala sɔnna san dɔ taw kɔnɔna na an bɛ fɛɛrɛ tigɛ walasa hali bi somaso festival n'o ye bɛlɛnin tugu ye a ka se ka sankɔrɔ ta. an bɛ hakilaji kɛ k'a fɔ festival bɛlɛnintigiw ale hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni émission caaman o bɛ kɛ i n'a fɔ debaw ka taa se ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna ma ni émission ninnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka somaso dugulamaw ani dugu wɛrɛ ka olu don ɲɔgɔn na wa somaso laadalakow ka se k'olu bɔ k'o jira diɲɛmaa la. tabarikala sanga 38 o dafara nin waati na nɛgɛ ɲɛ 7 kan i k'a dɔ bila o bɛ san gouvernorat la o bɛ gawokaw ka gouvernorat la waati kelen b'a la k'a fɔ a bɛ ɲamina konelakaw ka denbaya la waati kelen bɛ sirakɔrɔ la a bɛ eli jara ni o ye wasaden kɔrɔ ye maire kɔrɔ don ale fana ka denbaya la maa min bɛ bi ni bɛ fasojɔ baaraw la ladiriya kɔnɔ a ka musokɔrɔba fana ye jɛmukan in kanubaaba ye waati kelen bɛ i k'a dɔn katikaw fɛ Aruna Jara n'a ka adjoint olu ye préfet ye min Salen ale président du conseil ni bɛɛ ye renouveau matin kanubaw ye k'a dɔn a ka can kosɛbɛ musokɔrɔba caman ko k'u ka cɛkɔrɔbaw yɛrɛ kɛlen don soli ka wulila ni jɛmukan in kama kuma se min ye kibaru ya ɲini na an b'o kɛ waasa aw ka bɔ kunnasiri la jamana taa ɲɛ na ko jamana faamaw ko kow de bɛ cogo di o kuma ko a bɛ faamu fanta tun ta ni ye an munumunu ko fɔlɔ ye ko tɛ bɔ ko fɔlɔ ye nin ye yanni filanan an ka bɔ wusu fɔlɔ. Siga t'a la Amadu e de bɛ tɛmɛ Kuluba sira fɛ ka yɛlɛn ka taa Kati eko min kan ka kɛ o sira in kan e de b'o dɔn dɛ. I n'a fɔ mun eko. E m'a fɔ ko mun bɛ jamana kɔnɔ. An bɛ ka ɲininkali kɛ parce que ne tɛmɛ sira min fɛ eko jumɛn bɛ yen nɔ kibaruya jumɛn b'o sira kan. Kuma an bɛ n'o ɲɛɲini sini. O sira taa ni ka segin bɛ cogo di Sori Ibrahim Diallo ani ale bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ sisan sira kamara ye anw ka bi nɛgɛ karafitigi ye sira bɛ na wele bila Sori ma ka se ka an kunnafoniya sɔgɔmada in na taa ni ka segin kan.